emission jale le be kunnafoni ɲuman ni ka o ɲini sanga anaka wagati ka di aw ma aw sigiro la kasoro aw ma degu ni ka o sɔrɔ o ye Mali kunnafoni cakɛla bɛɛ lajɛlen hamina ko ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tarata ye avril kalo tile 8 san 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni damela bi an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn ko koɲɛw olu ma a ko a bɔra kalama kunnafoni di sira fɛ k'a fɔ ko Algériens ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka sɔrɔladon koɲɛw o ma a ye sɛbɛnfura bɔ kunu avril kalo tile 7 san 2025 k'a yira k'a fɔ ko u bɛn'u ka sanfɛ sira ni ka o datugu anw ka jamana ale la panguru n'a bɛ bɔ anw ka jamana kɔnɔ ka taa olu ka jamana kɔnɔ ko o tɛna kɛ bilen o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na anw ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn koɲɛw olu ma a fana ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko k'a daminɛ kunu avril kalo tile 7 la san 2025 Algérie fana ka panguru kelen a tɛna pan anw ka jamana ale kunna u ka panguru finitigi panguru ka taga se finitigi gansan panguru ma a si tɛna pan anw ka jamana o kunna fo ka taga fɔ ko min kɛra an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan minisiri ko k'a dalen b'a la k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni kunnafoniya ni ka o faamuya. Ka kɛ ni Algérie ye waliya jugu min ta ka anw ka finitigilakaw ka dronin kɔni ni ka o sɛgɛrɛ o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye Mali ni Algérie kɔni ni ɲɔgɔn cɛ dronin min yɛrɛ kɔni n'u ye a susu mars kalo tile 31 ka dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ san 2025 anw ka minisiri min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli o ma a ye wele kɔni ni ka o lase Algérie ka lasigiden min bɛ anw ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ ni a bɛ wele ko Kamel RTB a welela kunu avril kalo tile 7 san 2025 ministri Diop ka fɔla ko Mali ma se k'a faamuya cogo si la k'a fɔ ko Algérie sera ka nin ta ka anw ka jamana ale sɛgɛrɛ Algérie min ni ale ye sigiɲɔgɔn jamana ye min ni Mali yɛrɛ kɔni bɛ a jate i n'a fɔ a teri i n'a fɔ a balima ko de nin ta ka anw ka jamana kɔni ale sɛgɛrɛ a ma se ka faamuya maliendenw fɛ cogo min a ma se ka faamuya jamana marabagaw olu yɛrɛ fɛ tentɔ k'a fɔ ko Algérie nin kɛ anw ka jamana o la o gɛlɛya kɔni sira fɛ sa anw ka ministri Diop ka taga se Algérie kɔni ka lasigiden ma u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min n'a yirala k'a fɔ ko Algérie kɔni de kɔni bɛ ka karogɛlɛn jinɛ tigilamaw ni ka olu kɔni kɔkɔrɔ don ka ɲɛsin anw ka jamana kɔni o binni kɔni o ma o de la sa anw ka camancɛ fanga jamana marabaw u kɔni bɛ u ka baara kɔni ni k'a kɛ a kɛcogo la fosi tɛna u bɔ u ka baara kɔni ale sira kan. An ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ no o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye a fana ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko a bɔra an ka jamana marabaw ka kunnafoniya ale kan min ni Algérie kɔni ye bingani wale ta ka anw ka finitigilakaw ka dronin kɔni ni ka o sɛgɛrɛ an ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ni ale ye minisiri kɔrɔ ye a kɔni y'a yira k'a fɔ an ka jamana ye waleya min kɛ o diyara ale ye kosɛbɛ k'a sababu kɛ nin kɛra yɔrɔnin min na an ka jamana ye sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu dayɛlɛ walasa ka se k'a dɔn ko in yɛrɛ ale kɛra cogoya min na ka se k'a tiɲɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan o kɔni kɛra ale fɛ la ko ye kosɛbɛ min ni a ka dɛmɛ bɛ an ka jamana marabaw olu yɔrɔ la. Musa Mara ni ale fɛnɛ ye jamana in minisiri kɔrɔ ye parti yɛlɛma o ɲɛma fɛnɛ kɔni o do ni expert comptable fɛnɛ kɔni do Musa Mara a fɛnɛ ye sɛbɛnfura bɔ k'a bila a ka bɔlɔlɔsira o kan ni o y'a ka Facebook ye a y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana marabaw ye min kɛ nin ye ni ka se ka Algérie kɔni ka ale jaabi teliya la ka sɛgɛsɛgɛw ni ka olu dayɛlɛ Algérie ye nin waleya min ta k'anw ka jamana ni ka o sɛgɛrɛ a kɔni y'a yira k'a fɔ Algérie nin waleya min kɛ a ma kɛ ale fɛ la ko ye wa a bɛ a kɔni kɔn wa ka tila k'a yira k'a fɔ ko a ka dɛmɛ bɛ an ka jamana marabaw olu yɔrɔ la. Couche Happy Nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche Happy Nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche Happy Nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche Happy Nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche Happy Nice ye denmansaw a ye couche Happy Nice san aw ka nkalon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ Sotiba Sotel ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche Happy Nice denmansaw lafiya.
funteni kɔni be a tan ni fila fili la ni wagati na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la an ka faaba kɔnɔna la yan nɔ sa sigida caman de be nɔ min ni jiko gɛlɛya kɔni be olu kan kosɛbɛ o dɔ be tali kɛ Yirimajɔ Zɛrini ka taga se Ɲamana ale ni Senuma Banangabugu fan dɔw yɛrɛ fɛnɛ kɔni be a la olu kɔni tɛ ji yɛrɛ kɔni sɔrɔ tile bɛ se ka bin ka sɔrɔ u ma ji kelen ye u ka robinet kɔni ale la somachefu kɔni tɛ ka se ka ji kɔni ni ka o di ni yɔrɔ ma ninnu kɔni olu ma ni kelen bɛ gɛlɛya ba ye u bolo fu ka yɔrɔ jan de taama ka taa ji kɔni ni ka o ɲini ka na a dɔw yɛrɛ min bɛ yen u bɛ se ka tile bin ka ban u tɛ ji kelen ni ka o sɔrɔ k'a fɔ ko nɛnɔgɔw ko walima k'a fɔ ko u bɛ u ka tobilijiw yɛrɛ kɔni ni k'alu ta kuma tɛ k'a fɔ ko ji minnu kɔni bɛ taa ɲɛgɛn kɔnɔnaw la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ji kɔni ye maa mago ɲɛnan kɔni ye ni a fɔra ko yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ funteni yɛrɛ kɔnɔna o ye gɛlɛyaba ye defu kimɛli kɔni bɛ ka itorin kana dɔndɔni min ni o bololalen don ka juin kalo tile 4 ka taa se a tile 5 san 2025 nata kɔni ni ka o ma kɔnɔ denmansaw ka taa se lakɔli karamɔgɔ ale ni lakɔlidenw yɛrɛ ma u bɛɛ lajɛlen kɔni jɔrɔlen don min n'u ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin kalan minisiri kɔni ale ma k'a lajɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ ɲinan kɔni k'a sababuya kɛ kalan minnu ni a bɛ kɛ denmisɛnw kunna kalansow kɔnɔna la u k'u jija ka o kɔni kalanw ni ka olu di u ma kimɛlisow kɔnɔna la an bɛ taa seko ni dɔnko ale bunakun kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ furu fosi tɛ yen nɔ ko gɛlɛya kɔni tɛ a furu olu kɔnɔna la gɛlɛya b'a la cogo min na nɔgɔya fɛnɛ kɔni b'a la tentɔ laginɛkaw ka dɔnkilidala min bɛ yen nɔ ni o ye Jelikaba Bintu ni a furucɛ ni o ye Aza ye bɛɛ bɔra kalama bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko tile dama dama in na furukufuruku kɔni tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo furusago kumaw yɛrɛ kɔni nana u yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔkannaw la ka ja caman ni ka na ni olu ye bɔlɔlɔsiraw olu kɔni fɛ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko Jelikaba Bintu ni a furucɛ ni o ye Aza ye olu kɔni ye bɛn kuma ni ka o fɔ ka sigi ka fɔ ni ka o kɛ ka se ka u ka furu kɔni ni ka ale tɔ kɔni ni ka o sinsin o b'a yira k'a fɔ ko maa kɔni man ka tɛ ka i da don furuɲɔgɔnmaw olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababuya kɛ a mana gɛlɛya cogo cogo don n'a nataw la u bɛ se ka sigi ka fɔ ni ka o kɛ wagati min na gɛlɛya kɔni bɛ Mali ni Algérie cɛ kosɛbɛ o wagati kelen Faransi kɔni ni Algérie ye u ka jɛɲɔgɔnya ni ka o lakuraya Faransi ka minisiri min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ o ɲɛnabɔli ma ni o ye Jean Noël Barrot ye ale kɔni ye i kunda Algérie ka kunu avril kalo tile 6 san 2025 min ni ani Algérie jamana ɲɛma ni o ye Abdelmadjid Tebboune ye o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya lɛrɛ fila o kɔnɔna la kalo damadama ni Faransi kɔni ni Algérie kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ hali dɔɔni ni wagati na olu kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka o kɔni kɛ yana an ka kunnafoniya an ka o datugu sa an b'a dɔw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko an ka kunnafoniya ale ye jikɔrɔmadonba ni wagati na o ye Happy Nice ale ye kusi min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama denmansaw ka taga se denfaw ma n'a bɛ kusi sa aw denw ye a y'a kɛ kusiya Happy Nice a kusi a ka magan n'i y'a don den na a ti den tɔɔrɔ k'a fɔ ko den ye ɲɛgɛnɛ kɛ k'a bɔra kusi fɛ o tɛ kusi Happy Nice n'aw sera butiginiw na a ye kusi Happy Nice san a k'a don aw denw na walasa denw ni bɛ se ka lafiya cogo min na surtout an bɛ funteni min na ni wagati na u lafiyala ɲuman ye o ye aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan